ko Mali avocat jekulu farale ɲɔgɔn kan n'u b'a wele ko barreau des avocats du Mali awa olu de filɛ ka communiqué bila ko ka maître Muntaka Tali ko ka maître Muntaka Tali bila rapidement. Maliens, c'est chaud maintenant. Mbena secret fo an ɲɛna mun y'a to Modibo Kone ka mɔgɔw u taara bɔrɔ don maître Muntaka Tali kunkolo la. Sadio Kamara ka saya sangafo don Muntaka Tali kun bɛ Sadio Kamara Muntaka Tali kun bɛ yen. Muntaka Tali ye avocat de. Muntaka Tali y'u lebu ka yiruku bina abasunu kɔnɔ ko kana ni prévu ye. Donc u ɲɛ b'a la Sadio Kamara u ye Sadio Kamara faga maître Muntaka Tali talen bɛ o yɔrɔ la u ja tigɛlen bɛ o ta bannen dɛ. N bɛna révélation caman kɛ bi mais baro ko selen bɛ niveau min ma bi ah l'heure est très grave. Maliens yaro Muntaka Tali minɛtɔla awa yɛrɛ remarqué ça bɛ taa vocal dɔ dilan sa ka galon nɔrɔ la parce que u ka spécialité do u ɲinɛna ko blocus bɛ Bamako fan bɛɛ bi ko Bilaka mɔgɔw bɛ ka renfort de bila kana bi k'u ka blocus tɔ ka kalaya k'u ka fanga gɛlɛya bolo wagati de la ale kan ka sabali ayi a bɛ minɛliw de la dɔrɔn maître Muntaka Tali ma minɛ k'a bɛ fɛ ka Mali janfa dɛ ayi maître Muntaka Tali M5 yɛrɛwolo a bɛɛ ni Sadio Kamara kun ka di mais ka tiɲɛ bɛɛ na révélation kaw ye bi ma deli ka mun kɛ Sadio Kamara général Sadio Kamara n'a banna ani maître Muntaka Tali kun ka di ani fɛngɛ comment on appelle là Mali dina ɲɛmɔgɔ ni caman bɛ a n'olu kun ka di parce que Sulamɛ mɔgɔ do tu vois mais an bɛna don détail kɔnɔna na parce que Sadio Kamara ka banni na maître Muntaka Tali kun bɛ yen mais maintenant quand mais an ka le barreau exige la libération immédiate de maître Muntaka Tali comme Mali avocat ko ka Muntaka Tali bila sans. Dans une déclaration officielle rendue publique ce 5 mai 2026, le barreau du Mali a exprimé sa vive préoccupation suite à l'enlèvement de Maître Muntaka Tali, avocat et figure politique. Donc, kou farala ou jara kou farala ka kayira ka foko ka Muntaka Tali bla Muntaka Tali mami avocat do awa politique moko fana do. Donc, ko ka Maître Muntaka Tali ko ka bla. Mena Malien bo fili do fana konana. Ni yaro ni ameka kuma sharia ko kan sa uba foko ayiko e Faransi ka fɛn de kanga sigi aga kɔrɔlenw ma anga sigi de an mago tɛ uba tani yɛlɛma san ka foko non an bɛ guerre de la ayi an mago tɛ na an mago ba mais Sunjata Keyita ninnu tile la sharia kun bɛ bonya ni ye mun kumakan i ye mun fɔ k'i b'a kɛ i b'o kɛ mais ninnu bɛ ka fɛn ninnu yɛrɛ ye sharia minnu sigi u tɛ k'o bonya n'u ma bonya ni kumana u b'a fɔ k'i bɛ tubabuw ka baara la manipulation kumaw de do ali bolisona n'a ye galon tigɛ ka boli b'a kɛlɛ donc aw tɛ masi bloku ya n'an ko k'an ka sigi ne mago tɛ tubabuw ka sariya la dɛ mais aw yɛrɛ ye sariya mun sigi n'a y'a voté ka constitution kɔnɔ o de baara bɛ ka kɛ bi mais aw tɛ k'o fana bonya n'an m'o bonya a bɛ sɔrɔ ka fɔ an bɛ guerre la coup d'état kɛra mun na n ko IBK kun bɛ wagati n ko guerre kun bɛ yen o ye mɔgɔ bali ka IBK critiquer ya a ka manipulation tɛ passé peut-être un giga o de b'a faamuya mais Bamako de bɛ na kalaya aw bolo mɔgɔ tɛ ka don Bamako kɔnɔ bilen mɔgɔ tɛ ka bɔ Bamako kɔnɔ bilen o wagati kelen e yɛrɛ bɛ mɔgɔ minɛw la i bɛ k'i nege bɔ bɛɛ la président Assimi Goïta e bɛ tila ka fɛn bila mɔgɔ si t'a f'i ɲɛna bilahi binaka mɔgɔ ninnu tɛ fɛ ka reculer dɛ ne ɲɛ bɛ ko in taabolo la cogoya min na wallahi a bɛ se niveau de la Maliens de bɛ wuli ka taga e kama kuluba ni mi kɔlɔsi mun ye Samuel Do sɔrɔ a bi parce que i tɛ se ka Malien bɛɛ minɛ n'a kɛra tɛ ban ni mɔgɔw tɔɔrɔla mɔgɔ bɛ bɔ dɛ n ka nin b'o f'i ɲɛna bi ni mɔgɔw tɔɔrɔla ni mɔgɔw ma bɔ i ka fuma pu ne b'o f'i ɲɛna bi ni mɔgɔw tɔɔrɔla n'a ma ban parce que binaka mɔgɔ fo ni binaka mɔgɔ ye négociation kɛ ka wari minɛ ka fɛnɛ parce que olu tɛ mɔgɔ jɛlenw fana mais binaka mɔgɔ bɛ ka taa ni rythme mun ye ka Bamako encercler ka blocus sigi k'u tɛ reculer n'u continue o fɛ Maliens bɛ tila ka bɔ ka taga i yɔrɔ ɲini n'u y'i sɔrɔ Assimi Goïta i lebu cogo bi juguya dɛ barreau des avocats mɔgɔw ko k'i ka maître Muntaka Tali bila bon ninnu filɛ ninnu bɛ se ka kiiri jɔ Mali kɔnɔ le barreau des avocats du Mali ninnu bɛ se ka kiiri jɔ Mali kɔnɔ un coup c'est a se b'u ye bi n'o kɛra et puis u bɛ se ka fɛn caman kɛ u bɛ se ka plainte internationale dɔ i contre la a bi kungo gɛlɛya internationalement a bi kungo gɛlɛya Mali fana kɔnɔ
Ni yo ko fese ni yo fese ba fo amako te moko la avec o tokolu moko ka waro de minaw. Ate machi bloku. Non. C'est ça. Dans ces documents signés par les bâtonniers, condamne avec la plus grande fermeté, estime qu'il s'agit d'une pratique liberticide incompatible avec les droits, exige la libération immédiate et sans condition de Maître Muntaka Tall, appelle les autorités à faire toute la lumière sur les circonstances, incite sur la nécessité de garantir son intégrité physique et morale, annonce se réserver le droit d'engager des actions judiciaires appropriées. Quand nous Maître Muntaka Tall bla, ku aglite kokula kobe boala. Kon munu keleme ka Maître Muntaka Tall mne, konu ma bla ku aglite munda kobe boala. Ku ka bla awa fen kana a farkolo da falenga bla fana foi kana soro. Ku ka bla. Avocat ou borok mana. L'ordre porte atteinte à un avocat, c'est fragiliser l'ensemble du système judiciaire et les droits fondamentaux. Koni magara avocat kelena oye ka sharia yere de ka djenge ka sharia yere bafoué. Parce que nous magota la blou warada la mari be ka muneli suko suko bu jaw boké. Donc avocat Boraoyo de fort. À ce jour, aucune information officielle n'a été fournie sur le lieu de détention, ni sur la situation juridique des messieurs et juridique des Maître Muntaka Tall. Cette prise de position marque une mobilisation institutionnelle majeure autour de cette affaire. Équipe de communication des Maître Muntaka Tall. Mabdara. Ah, ni fana kokoro wera de wultwe. Malion ne ya fo ayna go Muntaka Tall mina tola Muntaka Tall muso uye Maître Muntaka Tall muso ya bugo foka blessé abedala o fana ndambe do de ya aw baflan abo gushi nya fo dango ne danga dewndi utara chokoroba fana mina ko gushi et docteur Chogal ko kala mayka ka chargé de mission Abouakar Traoré we chokoroba mina ka bo chokoroba sambi wolonvla ani ko sambi segi uyo ka fugula sama ka ba kungulula muru ko de ka mogo doke ayaw kleke aga fanga fiembe kana aga fanga betana aga fanga ne da fanga nabi fiembe kana memu fo bubu mabel nuni nyang nunu nyana ayaw kuma choko don wallahi nete fe fenga usoro ntala dili fana fenga usoro utenga la ngini wallahi ayaw kuma choko don ay asimi deme y a pas de problème na ay mogo tuy ni mogo mi galon tege ay bo ko en galon tege ni mogo mi kuma do fo asimi goitama ay bo abe kan fasim ma tien tala ay dauma. Mais les autres m'ont agressé comment nous wallahi billahi na uma bla asim mana bindungu dum ah abisonga mali blade negen quelqu'un ne be violence contre là n'était violence encouragée mais ne avait mogo la ka intention na tugomina amayam donc avocat kenu kumana même ngani fo malé ngana ni fiembe kachi ma fo bi ma fo chini asimi tsega re bon na quoi le coup est déjà parti anye Kidal perdu Bamako encerclé ndu la ilaha illallah eh Allah ni blokisi me Bamako kono ni binaka mogoy kalo kelen kalo flakenna mogo be muruti asimi contrôle fo ni binaka mogo nunu ye sira la blade mais ni binaka mogo kalo flaka kenna kati kalo sabama Malion be muruti uba fo asimi ga fanga bla de da fo ni Malion ma muruti sorasu be muruti aya seba okada wallahi binaka mogo ka stratégie de dore kan sege donc nous en sege 600 ubu to la be négocier officier do yi ube sara la bla buta asimi kene mene no ma marché uban toy fanga segendi an yere na maka nyogon kele o wati o solution e jumengi président de kanga boka kubaka ndumani fo mo nyana président de kanga mogo blaka et réconciliation ke ola ali binaka mogo ye 100 ans ke malon tisi asimima mais asimime mogo minani mogo tonye muna wallahi ko fara embargo ka no ye binajara ka mogo ka embargo yi o fien o tasimi toy e a foni da fana ntalai ka Muntaka Tall mine katla ka muso mine mena sekere do fo malien bengena bi Muntaka Tall mine kunte dowere de
Sadio Camara fagale Musa Katal tara Sadio Camara fi fenge Sadio Camara ka sanga bona Musa Katal kumbi u sarane ne besa Musa Mara bla kuma sira u te fe Musa Mara ka mine u be vocalu glan wala sa Musa Mara kerefe moko ka mine aka foko Musa Mara ere complice pour que ka to kaso la u te fe ka Musa Mara bla bente Asimi kono Asimi mbolo na e bemina o de be fanga do aka fanga la o ya ini jamana baby bolodi bo ale be ka minali ke wakati mina erebelu munu be kidal no e front de libération de la sabadi mogo yi olu be ka mogo e réconciliation ke ni Mali surasu te civil kele minalen tu bulu bo olu be ga ira olu kan olu te se mogo ma e be minel la donc e de be ke vagabond isa mogo nyakoro. Donc maintenant qu'est-ce qui se passe? Maître Moutakatal Asimi Goïta Abassi mine Kanema Sagara mine ko olu be fait ka coup d'état kalila Moutakatal yo poussé fo danana ko garani prévu desara garani prévu Moutakatal ye menacé de Asimi Goïta ma parce que o mana galon tege Moutakatal de be bona ga ira malien bela o mandouye parce que galon de kadouye namara de kadouye dogoron point comme de kadouye flana fana mouye o ye parti politique ci galon kan sharia sosoka parce que mon kadi olu be ko de ke o be ka Mali marani olu o te ka marani sharia hali Sunjata kumbe mande marani sharia di c'est-à-dire que o be sharia be sosoni kuma na ba foko ay kibe to abu ga barala ko lu mogo te to abu ga sharia la okuma jamana fana be ke ko bengan do te ko be ka to bengan ko fa nga ke mogo te to abu ga démocratie la am mogo to élection o me ere bengan mu fo ere ya fo ka papier signé malien nyana ini ala temanchela ibe ko fana soso o fana ye horonya ya o fana horonya ya hali Sunjata Keita mande marani sharia di tabolo de bengandi la charte de Kurukan Fuga ngoye bengande ngo Sunjata Keita ya bunya la charte de Kurukan Fuga anyo sigi domina ngo betoro ko ka constitution sigi no ye fana ka charte de Kurukan Fuga e klara ko violer ni te ni ka kono dawula malien bengena ka karamo farango ka ko Asimi Goïta ke a décidé ki bena na élection ke kalo duru karo wora vidobi ki bolo krota cour constitutionnel la die bengena ki bi kale ko Mali constitution mi a glan ke ba abunya ko malien ka bunya e klara ko soso o kuma Sunjata Keita Kurukan Fuga fana soso mo ni kuma no la ba foko ay ka mo to abu ka fena abolo ko Mali laka to diun de ba wala me quoi hali boli sona ala nga mogo anga folo mogo banu ni e galon tege billahi ka boli bi faka e galon tege la di e nambara to di ibe ka mogo manipuler di ibina maître Moutakatal de kono ibina kono di ay ba ça va ta vocal krikara do gla ça passe pas ou be vocal ngin ça va ka pere bu do de ngini awali Moutakatal ka téléphone nu afuye hali Moutakatal ni wulu de kuma na beto wulu fana mine ça do ko tege ni ngine fana ka nu yimina nu ka téléphone fuye ni mogo be kuma beto mine o minali be ban jamana kono o nyina kidali ko o nyina ko bloquer se be baba kokoro o be fanga mankara de la sang Asimbe ka fanga makara de ke c'est-à-dire avec ka benoni quoi avec troisième verre de la 600 aya petien fait glana aya petien ko danga den hal ni abla arjana ko ba buli kata do jahannama tasumala ko gane be arama denga danga diana ka do diado ko gana be arama denga nyama diana ka halala diani do ko gana be arama denga horon dia anaka horon kolun dia ibo don odila tien abe bangi awa fiembe kati Asimi Goïta fiembe tani asrane be Sadio Camara fakara Moutakatal kana taka oko sege ka question posée parce que jat kelembe bi Moutakatal ma mine kay Mali janfa ngalon fi ou be galon nro bela shogal flek kasola bi ou desele me ko juger anyu wole ngo juger desele me abaz damele ko be feka kureta ke ou mataka photo irana ou ma boni vocalier ou desele ka ali vocal gla abaz ntala parce que vocal tese ka glan law o nya no ya glan dro mo be bakalama o kuma feka plan feka kal ka sorasi do sara ko lu ka foko abaz de kumbe feku bla kureta o ya o plan be dla ambora no be ka mali ona somo bela bon maître Moutakatal o be ka woglon kan glasa ko ka Moutakatal e be se ka da madem kumakanta ka barakena ka kina fale kumakandu o ya ke Clément Dambilla ane se ku tungara o ya vocal do glan ko Alassane Ouattara 75 millions dinema
horon dente nunu ne ba bokuma la maître Moutakatal ne kunte to wéré u sarane be sadu ka affaire ni la u sarane Moutakatal ka taka olu pousser olu ka poursuite ndo ko do fen la u sarane bodo depuis ne maître Moutakatal ye sadu ka baraka banna to ne ko nguba amine depuis maître Moutakatal ye Assimi Goïta lebu ka foko u bara abasima abasini ne manunuma ne ba rongu ba kele o sera si fanga filetam des gens sans foi ni dignité koron kolon dem pushishi ubu fara ɲɔgɔn kan ko les patriotes de u tɛ sariyaw bonya ko non on est en guerre aw kafiri de yada kana fanga ta ngo kɛlɛ kunbe ka IBK to yi kɛlɛ kunbe ka jɔngu ni Sanogo nto yi olu ye sariyaw bonya olu ye sariya bato ka taw aw de nana aw kɛra Californie sans loi yi aw tɛ loi si bonya ni mun fara ba ko an pe tubabu ka foyi fɛ mais aw be ka référé mɔgɔ minnu kan n'o ye Sunjata Keita n'olu ngolu kunbe sariya bonya ere sariya de sigi n'o ye Mali constitution mais ete ko bonya ebe ko violer bengena ko jamana ka priorité yerema karan ka nyina jamana ko ka yerema karan Assimi ni finya kele metani Assimi ibin chogo be jugani Mali président betay na wa ke Mali ona yen kale kono aga fuma ko wulu e bin chogo ere bina ka ban e lebu chogo a benu corona che aka juguni Mali président betay lebu mun dare ka ere ma fanga ere bla frode mais il lebu chogo jugora Mali président ere clé la Bamako ka desara ka Bamako dafe depuis Mali ka indépendance roma diga ke war den o kelen flana fana mu etuguni ere clé la ka isra tigera ere clé la karibra be ka jini o make IBK clé la o make ATT clé la o make Alpha Omar clé la aw de bore aw be ka wulu na ka jakumo de bla kolu neni mais olu clé la courant kumbe olu clé la fin be kumbe mais ere clé la maw te ka lafiya yere ate molo awla tanto avec galon tike politicien de jamana ci o mais olu clé kadini e clé o san woro jamana bi bolo desele me ka jamana jo toujours ibe boka galon noro mo godola toujours c'est la faute à l'autre e be san woro ibe munde la kuma mubako ngalon tike bako kata baga chokoroba mama miama bo ala ka Mali kisi aka